الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشكره شكرا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. فسبحان الله الذي في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإنسان إلى يوم البعث والنشور، وبعد. إخوة المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ Alahu Taala tanu ka waleɲuman dɔn ka ɲini masaba Ala fɛ a k'an bɛ sɔaba ma fɔtaw ni kɛtaw ani ŋaniyata bɛɛ la. An bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini Ala fɛ a ko suro a ka jɔn na mandi ka Abal Qasim Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wasallam, jɔn min don ni selila ka siɲɛ kelen pe, Alahu Taala bɛ seli ka siɲɛ 10. Ala dun ka seli jɔn ka kisi ni nɛɛma don fo ka se kanhɔrɔnyali ma ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. Ya Allahu ya Rabbana, an b'a ɲini Ala fɛ ne ni aw, Ala ka hinɛ an bɛɛ la k'an bɛɛ lajɛlen kanhɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ donni ma. N'o bɔra yen, an ka laadala walanda min b'an bolo ni walanda musalsalu don, ni bi bɛna k'a sigiyɔrɔma duurunan ye sabali kan ani sabali yɛrɛ lahalayaw ani nafa minnu bɛ sabali la ani kuma minnu fɔra sabali ma kuranɛ kɔnɔ, Alakira ka kuma na, hadisa fɛnɛ na sallallahu alaihi wasallam, fo ka taa bila an ka karamɔgɔ belebelew ye kuma minnu fɔ a la. Sigida naaninan na, an kun y'a daminɛ o de la. Karamɔgɔbaw, i n'a fɔ tabiinabaw, i n'a fɔ tabi tabiina belebelebaw, olu ye kuma minnu fɔ sabali kan, caman fɔra aw ɲɛna a la. An kun ye Umar bun Khatabi ka kuma dɔ daminɛ, an bɛna ta yen bi ka kuma tɔ dafa ni Alahu Taala sɔnna a ma. An ko Umar bun Khatabi ko a ka kumakan na, a ko wajadna khayra aishana bisabr, k'olu sahabaw u y'u ka balo sɔn hɛrɛma sɔrɔ ni sabali de. Sahaba minnu tɛmɛra ka daminɛ Abubakar Sidiq, Umar bun Khattab, Usman bun Affan, Ali bun Abi Talib, Sa'ad bun Abi Waqas, Abdurrahman bun Auf, olu fɛn o fɛn tɛmɛra kunun, i bɛ taa sɔrɔ ko sabali de y'a to, alhamdulillah, u sera ka sabati Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam. Sabali de y'a to fɛnɛ o balo la, parce que o dɔw ka balo mana f'i ɲɛna, ni sabali kun tɛ, ma se k'a kɛ. Sa'ad bun Abi Waqas de la ka kuma ta kan, a ko maa 7 fɔlɔ minnu kɛra silamɛ ye, ale Sa'ad b'a la. A ko waati tɛmɛra, olu kun tɛ dumuni yɛrɛ sɔrɔ k'a dun ni yiribulu tɛ. Olu kun bɛ yiribulu de tigɛ k'a bɔrɔndɔ, k'o yiribulu de gosi, n'an b'a fɔ a ma bamanankan na k'a baron, u kun b'o de baron k'o dun. Kuma dɔ la dɔw b'a ji min ka ɲaga lafili, kuma dɔ la dɔw b'a ɲaga yɛrɛ ɲimi a n'a ji. Sadu ko ko f'olu da kɛrɛw bɛ kɛ jeli ye yiribulu ɲimi ko jugu fɛ, i n'a fɔ ni bagan bɛ yiribulu ɲimi a da bɛ kɛ jeli ye cogo min na, olu fana kun bɛ kɛ ten. N'a dɔw kun taara binataga yɛrɛ la, ko binataga bɛ kɛ i n'a fɔ bakɔrɔnin ka binata, o bɛ kɛ cogo min na, k'olu yɛrɛ ta kun bɛ kɛ ten. Munna? Balo sɔrɔ cogo jugu walima balo sɔrɔbaliya, o de kun b'o lase o ma. O de kama n'Umar bun Khatabi y'a fɔ ye k'olu y'u ka balo fanba sɔrɔ ni sabali ye, an b'a faamu lahala min na, o de ye nin ye. O tuma na nin ye Umar bun Khatabi ka kuma fɔlɔ ye sabali kibaruya kan. A ka kumakan wɛrɛ bɛ yen, Umar bun Khatabi a b'i kanto a ka kumakan na, a b'a ko walaw anna sabra kana min arrijal kana karima, ko ni sabali kun kɛra cɛ ye, k'a kun bɛ kɛ cɛ ɲumanba ye. Sabali, n'o sɔrɔ sabali kun ye mɔgɔ de, ko wallahi sabali dancogo kun bɛ ɲa, a kun bɛ kɛ cɛ ye mun kundama laselen don, a bɛ kɛ cɛ ye mun farikolo ka ɲi, a bɛ kɛ cɛ ye mun ye cogo fɛnɛ cɛ ka ɲi kosɛbɛ. An bɛ ɲɛbɔ maa min fɛ n'an ɲɛ cura a kan, ko sabali fɛnɛ kun bɛ kɛ o ɲɔgɔnna de. Fayadkhuluna alayhi min kulli bab, maaw kun bɛ don a kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Mun na? Ka da kan maa ɲuman don, maa ba fɛnɛ don, a sabalila Alahu Taala ye bonya ta ka da kan. Nin ye Umar bun Khatabi, nin y'a ka kumakan ye. A ka kumakan wɛrɛ bɛ yen, n'o ye Umar bun Khatabi radiyallahu anhu, halisa sabali la, a b'a fɔ asabru malakul iman, a ko sabali de ye limaniya yɛrɛ masakɛ ye. Maa min bɛ fɛ ka limaniya dafalen sɔrɔ, fɛn o fɛn bɛ yen n'a nana limaniya ka k'i la tigɛ cogo ɲuman na, ko sabali de y'a la belebeleba ye. N'Ala ye sabali ta k'a d'i ma kaba, limaniya tɔ dafali kɔnɔ, alhamdulillah, k'o tɛ kɛ fɛnba ye, o tɛ kɛ fɛn dogolen fɛnɛ i bolo. I ka baaraw bɛ ɲɛ kosɛbɛ ka sababuya kɛ Alahu Taala ye nɔgɔya min da i kan i ka sabali kibaruya la. O hadisa laban na, a b'i kanto law anna sabra wa shukra ba'iran lam ubali ayyuhuma rakibtu. Ale Umar bin Khattab ko n'o sɔrɔ sabali walima Ala waleɲuman dɔn, n'olu kun kɛra ɲaamɛ fila ye, ba'iran, sabali ka k'a dama ɲaamɛ ye, a shukuru Ala waleɲuman dɔn fɛnɛ ka k'a dama ɲaamɛ ye, lam ubali ayyuhuma rakibtu, k'ale mago kun t'a la o sabali walima o Ala ɲuman dɔn yɛlɛmali ka kɛ ɲaamɛ ye. Ale yɛlɛla fɛn o fɛn kan, a bɛɛ lajɛlen kun ka ɲi, a bɛɛ kun bɛ kɛ yɛlɛcogo ɲuman ye, ka sababuya kɛ sabali ka ɲi, Ala waleɲuman dɔn fɛnɛ tɛ fɛn gansan ye, fɛn lankolon tɛ, k'a fɛnɛ ye fɛn ɲuman belebeleba ye. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an ye nin mɛn a ka kumakan na sabali kibaruya la. Maaba filanan min b'an bolo, n'o fana kumara sabaliko kan kosɛbɛ, o kɛra Ali ibn Abi Talib, n'an b'a fɔ a ma ko Badara Ali karamallahu wajaha, Ala ka ciden dɔgɔkɛ don, alayhi salatu wasalam. Ali ibn Abi Talib a y'i kanto a ka kumakan dɔ la, a ko: buniyal islamu ala arba'i dawaim aw ala arba'i da'aim. Ko silamɛya jɔra jɔsen naani. Kuma laɲini tɛ k'a fɔ ko silamɛya bagulu minnu bɛ yan, ashadu an la ilaha illallah, ashadu, a kan t'o ma dɛ. Fɛ gwakuru naani bɛ silamɛya kɔrɔ, kuloma naani dɔ bɛ silamɛya kɔrɔ, n'olu fana bɔra yen, ko silamɛya ti jɔ, ka d'a kan olu fana ye silamɛya jɔsen belebele dɔw ye ka fara dɔ ninnu kan. A kɛn bɛ i n'a fɔ dɔ ninnu de ye donkan ye silamɛya la, ka seereya bato masa tɛ ni Ala tɛ, ka da la ko Muhamadu y'a ka ciden ye sallallahu alaihi wasallam, ka seli jɔ a jɔcogo ɲuman na, ka sun, ka jaga bɔ, ka taa hiji la. Ninnu y'i donkanw de ye silamɛya la. Ɔ, i donnen kɔfɛ, i bɛ taa sɔrɔ kuloma naani dɔ bɛ yen, n'o dɔ karila i bolo, i n'i ka silamɛya bɛɛ k'i bɛ sonsoro. O kuloma naani, Ali de y'i kanto, a ko: al yaqin wa sabr wa jihad wal adl. K'o de fɔlɔfɔlɔ ye dengɛnɛya ye, i ka limaniya walima i ka dengɛnɛya masaba Ala la, ani Alahu taala ye kuma minnu fɔ, o dannaya ka sɔrɔ yɔrɔ, o dengɛnɛya ka sɔrɔ yɔrɔ, o de ye yaqinu ye. A filanan, wa sabr, o ye sabali ye. Maa o maa i kɛra silamɛ ye, sabali t'i la, i ka silamɛya sunsurulen don. Mun na? E bɔli man jan silamɛya la. O ka d'a kan ni sabali t'i la, ni kobilen dɔ y'a kun bɔ dɔrɔn, i b'a fɔ a ko ma se nin ma, an y'a ta yɔrɔ min, an y'a bila yen. O de kama Ali ko ko jɔsen walima kulomaba naani walima gwakuruba naani min bɛ diinɛ kɔrɔ, ko nin ye a filanan ye. A sabanan, wa jihad, o de ye jihadu ye Alahu taala ka sira la. Jihadu bɛɛ tɛ i ka kɛlɛkɛminɛnw ta, jihadu bɛɛ tɛ i ka muruw ta ka taa kafiriw fa nin dama tɛ. Jihadu ye n'Ala ye sɛbɛnni se k'i ye, sɛbɛnni kɛ i ka silamɛya defan, jihadu don. Ala ye kuma se k'i ye, kuma i ka silamɛya defan, jihadu don. Ala ye nafolo d'i ma, nafolo bɔ i ka diinɛ nin defan, i ka nafolo don diinɛ ni lagosi cɛ, nin bɛɛ ye jihadu ye. A mana k'a fɛn o fɛn, alhamdulillah, jihadu, o y'a sabanan ye. A naaninan n'a laban, wal adl, o de ye tilen ye. Maa ka silamɛya cɛ man ɲi maa min ma tilen dɛ. Ko fo tilen de ka sɔrɔ i la, i ka kɛ maa ye maa min tilennen don i ka kumakan na, kɛta la, i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la, almuamala ma'a nas, i ni maaw bɛ baara ɲɔgɔnya minnu kɛ, i ka taa sɔrɔ i ye maa tilennen ye, walasa i ka silamɛya gakuru naani na, a ka sigi sigi cogo ɲuman na, a ka sonsoro sonsoro cogo ɲuman na. Nin ye Ali ka kuma fɔlɔ ye, a ye mun fɔ an ɲɛna sabali nafa kan ani tɔnɔ min bɛ sabali la, a n'an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sabalikɛla ye cogo min. Badara Ali ma tila kuma la, a ye dɔwɛrɛ fɔ ka fara a kan. A ko: asaburu min al iman bimanzilati ra'si min al jasad. A ko sabali silamɛya kɔnɔ, k'a kɛlen bɛ i n'a fɔ kunkolo pilasi farikolo la. N'an ye sabali ta k'a lajɛ, pilasi min bɛ sabali la silamɛya kɔnɔ, pilasi min bɛ sabali la i ka limaniya kɔnɔ, k'a pilasi kelen bɛ i n'a fɔ kunkolo pilasi farikolo la. Wala jasadu liman la ra'sa la, wa ko farikolo tɛ yen kunkolo tɛ farikolo min na. Wala imanu liman la sabra la, sabali tɛ maa o maa fɛnɛ na, ko limaniya t'a tigilama la. Nin y'ale ka kumakan ye, ko kunkolo a bɛ farikolo la cogo min, sabali fɛnɛ bɛ silamɛya kɔnɔ ten de, walima sabali fɛnɛ bɛ limaniya kɔnɔ ten de. Maa o maa bɛ yen k'a fɔ i ma sabali, a tigilama tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye. N'i ma sabali, tɛ se ka kɛ limaniya cogo ɲuman ye. Nin y'olu ka kumaw de ye, kuma belebelebaw don, yɛrɛ taasi kumaw don, yɛrɛ waaju kumaw don. Limaniya sɔrɔ cogo ɲuman masaba Ala fɛ, o kumakan, o de ye ninnu ka kumakan ye, n'o ye ni karamɔgɔ belebelew ye. Nin ye Ali ka kuma filanan ye sabali kan. Ali ka kuma sabanan sabali kan, a ko cogo di? Radiyallahu anhu, a ko: law kana sabru rajulan kana akmalu rijal. Ko ni sabali kun kɛra cɛ ye, k'a kun bɛ kɛ cɛ dafalen ye. Ni sabali kun kɛra maa ye, k'a kun bɛ kɛ maa dafalen ye, walima a kun bɛ kɛ cɛ ye, cɛ min b'a la k'a fɔ k'a dafalen don. Nin y'ale ka kumakan ye. I n'a fɔ an bɔra dɔn na cogo min k'a fɔ ko ni sabali kun kɛra cɛ ye, k'a kun bɛ kɛ cɛ cɛ ɲuman ye, a bɛ don maa ɲumanw bɛɛ kan, walima maa ɲumanw bɛ don a ka da bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɔ, nin yɔrɔ la, law kana sabr rajulan kana akmalu rijal, ni sabali kun kɛra maa ye walima cɛ ye, k'a kun bɛ kɛ cɛ dafalen ye. Nin y'an ka karamɔgɔ filanan ka kumakan ye, an ka maaba filanan ka kumakan ye nin ye, n'o ye Ali ibn Abi Talib. A bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔ de f'an ye nafa min bɛ sabali la, an kan ka sabali cogo min an ka denbaya la, ka sabali sigida la, ka sabali an ka baarakɛyɔrɔw la, i ka sabali i ka furu kɔnɔ. Ala ka lajarabili b'i sɔrɔ kuma dɔ la, i bɛ bɛn muso dɔ ma, o muso ye takisɛ de. Ala ka lajarabili b'i sɔrɔ kuma dɔ la, i bɛ bɛn cɛɛ dɔ ma, n balimamuso, o cɛɛ ka farin ka tɛmɛ forontobanin kan, ka misɛnya, ɲɛ ti pan fɛn fosi kunna. Nka n'i sabalila, alhamdulilahi rabbil alamin, ka d'a kan ko furu de ye ko belebele ye, Ala ye den dɔw latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ, e b'i sabali hali n'o y'a sɔrɔ cɛ jogo ye nin ye, Alahu taala bɛna bonyaba ta ka d'i ma. Nin y'an ka karamɔgɔbaw ka kumakan de ye. Ala nin kun ye karamɔgɔ filanan ye. Karamɔgɔ sabanan, o ye Khalid bun Walid, Seifullahi al-Maslul. A bɛ fɔ mun ma k'Ala ka pamuru min bɔn b'a tan kɔnɔ, n'a jɔyɔrɔ ma dɔgɔya silamɛya nin na, ka silamɛya defan, ka silamɛya lase dugukolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, Khalid bun Walid k'a jɔyɔrɔ ma dɔgɔya la. Khalid bun Walid, a fana y'i kanto sabali kibaruya la don dɔ, a ko: ya ahlal islam, inna sabra izzun wa inna fashla ajzun wa inna nasra ma'a sabr. A ko: a aw silamɛ jama, aw k'a dɔn k'a fɔ sabali ko bonya don. Inna sabra izzun, sabali ko ye bonya de. Wa inna fashla ajzun, maa ka dɛsɛ ka sabali, o fana ye dɛsɛ dɔ de. E ka sigi a ka fɛn ɲini, e ka sabali, i ka dɛsɛ ka sabali. Maa caman b'a fɔ k'a sabalilen don, a ma sabali dɛ. O tuma e bɛ sigili min kɛ, i ma sɔn sabali ma, maaw bɛ kuma n'i mago si ma ye a la, ajzun, k'o ye dɛsɛ de. Maaba de bɛ sabali o. Nka maa min bɛ dimi kuma bɛɛ, n bɛ n ta juru sara, o tigilama kɔni k'o ye dɛsɛ kan de kan ka hakili to nin na dɛ. Wa inna nasra ma'a sabr, maa o maa bɛ yen k'a bɛ sabali, sika si t'a la ko Alahu taala ka dɛmɛ ka sɔrɔ a tigilamɔgɔ la, a tigilama ni dɛmɛ ka sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na. O tuma ladilikan don ka bɔ Khalid bun Walid yɔrɔ. O sabali de y'ale don silamɛya la, o sabali de y'a to a fariyara, parce que a b'a kɔnɔ ni n sara, n na don arijinɛ kɔnɔna na. O sabali de y'a to silamɛya darapo tali, a y'o fɛnɛ kɛ. O tuma na Khalid bun Walid, a fɛnɛ nin ladilikan k'a y'o de ta k'o di an ma, an k'o fɛnɛ fara an ka sagi kɔnɔfɛnw kan, an k'o bila an ka foroko kɔnɔna na, walasa ka masaba Alahu taala deli, Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara sabali jɔnw kan. Nin kun ye karamɔgɔ belebele sabanan ka kuma ye sabali nafa la. Karamɔgɔba naaninan, o ye Abdulahi bun Masud. Abdulahi bun Masud, ale fana y'i kanto a ka kumakan dɔ la, a ko: asaburu nisful iman. A ko sabali yɛrɛ ye limaniya tilancɛ de. I m'a ye, ni maa min sabalila, k'i ye limaniya tilancɛ sɔrɔ. Ni limaniya cira fila ye, limaniya ka tila fila ye, sara fila, sara fɔlɔ yɛrɛ k'o ye sabali de ye. I donnen kɔfɛ silamɛya la, saraba fɔlɔ min bɛ yen n'i y'a ta, i b'i yɛrɛ nafa ɲɛ a la, k'o ye sabali de. O tuma na ko limaniya tilancɛ, o ye sabali de. O kɔrɔ, ni maa o maa ma sabali, limaniya t'a tigilama la dɛ. Maa o maa ma sabali, i ka limaniya jɛngɛlen don dɛ. Sabalibaliya de bɛ mɔgɔw don kolonifilaw kan, sabalibaliya de b'i kɛ filankafo ye, sabalibaliya de b'a to i bɛ saraka cɛjuguw bɔ, sabalibaliya de b'a to i bɛ perese Ala ka garijɛgɛ ma ka taga garijɛgɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ, sabalibaliya de b'a to i bɛ sinamuso dabali, sabalibaliya de b'a to i bɛ sinamuso den dabali. Sabalibaliya de y'a to furusa fana cayara, cɛ tɛ sabali muso kɔrɔ, muso fana tɛ sabali cɛ kɔrɔ. O tuma na ko limaniya yɛrɛ ni tilayɔrɔ fila don, ko tilancɛ, k'e k'a dɔn k'a fɔ ye sabali ye. Ni Ala kira ka sahababa dɔ fana, awwal man jahara bil Qur'an, maa fɔlɔ min y'i kan kɔrɔta ni kuranɛ ye, o de ye Abdulayi ibn Masud. Nin y'ale fana ka kumakan ye sabali kibaruya la. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛn sawaba ma. Karamɔgɔba duurunan min b'an bolo, o de ye Abdulahi ibn Abbas, hibru hazihil umma. Nin manton ka karamɔgɔba, nin manton ka dɔnnikɛlaba, turujumanul Qur'an, maa min ye kuranɛ yɛrɛ kɔrɔ fɔ fɔcogo ɲuman na, k'a walafi walafi cogo ɲuman na, o ye Abdulahi ibn Abbas ye. Abdulahi ibn Abbas, a fana y'i kanto a ka kumakan na, a ko: afdalul idda as-sabru ala shidda. A ko labɛn cogo ɲuman, labɛn min ka fisa ka tɛmɛ labɛn bɛɛ kan, k'o de ye ka sabali ko gɛlɛn kan. N'Ala ye ko gɛlɛn lase i ma, i ka sabali a kan Ala jate kama. Labɛn tɛ yen ko labɛn min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. I ka furu labɛnw, i ka dugutaga labɛnw, i ka kalanko labɛnw, i ka papiye ɲini labɛnw, i ka sokurajɔ labɛnw, ko labɛn si tɛ yen labɛn min ka gɛlɛn walima labɛn min ka fisa ka tɛmɛ asaburu ala shidda, ko ka tɛmɛ sabali ka gɛlɛya waati, ala shidda, gɛlɛya ko waati, ko ka sabali o kan, k'o de ye labɛn ye, labɛn min b'a la k'a fɔ k'a ka gɛlɛn ka tɛmɛ labɛn bɛɛ la kelen kan. O kɛra karamɔgɔba duurunan ka kuma ye, n'o Abudulayi ibn Abbas. Karamɔgɔ wɔɔrɔnan min b'an bolo, o de ye Abu Darda radiyallahu anhu. Nin fɛn o fɛn ka kuma bɛ ka f'i ye, nin bɛɛ Ala ka ciden ka jɛturabaw de ye, Ala kira sallallahu alaihi wasallam. Nin bɛɛ y'a ka sahaba belebelew ye, Ala kira ye minnu kala ka minnu namɔ, ni maaw bɛ se ka dɔɔnin ta u la, hali ka diinɛ ta a tigilamaw bolo, n'o de ye sahabaw ye, almahdiyin, minnu b'a la k'a fɔ k'u kandara Ala ta kɔfɛ, u ye mɔgɔ caman na kanda yanni saya k'u sɔrɔ. O ma belebele wɔɔrɔnan, o de ye Abu Darda, Alahu taala ka diɲɛ b'a ye kanto, a ko: zarwatul iman asabr lil hukmi Warida bilqadr, a ko limaniya yɛrɛ, limaniya jungɔ, a kɛlen bɛ i n'a fɔ kuru min bɛ kɛ misi kɔ la walima ɲaamɛ kɔ, zirwa, o jingɔ min bɛ bagan kɔ la, ko limaniya jingɔ, o de ye maa ka sabali lilhukum. Alahu taala ye ko min natigɛ i ye, k'i ka sabali a kɔrɔ. O kɔrɔ kiiri, i ka sabali kiiri kɔrɔ. Masaba Ala ka kiiri, i ka sabali. Silamɛya ye kiiri tigɛ tigɛ cogo min na, k'i ka sabali a kɔrɔ. Walima i bɛnna ni kiiri dɔ ye, Ala y'i lajarabi a la, o ye ɲɛnamaya kiiri dɔ ye, o kiiri ma diya yɛrɛ, o kiiri fana, k'i ka sabali o kiiri kɔrɔ, k'o fana ye silamɛya kodɔn belebele dɔ ye. Warida bilqadar, masaba Ala ye ko min natigɛ i ye, ka diɲɛ o kɔrɔ. Aridɔ, o de ye ka diɲɛ bilqadr, masaba Ala ka latigɛ kɔrɔ. O latigɛ min bɛ yen ni Ala y'a latigɛ, k'i ka sabali o kɔrɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin. O fana b'a yira k'a fɔ ko nin tigilama, ko i ye caman faamu sabali la, wa sabali dabɔra kun min kama, i ye o fana sɔrɔ ni Alahu taala ka diɲɛ ye. Nin kun ye Abu Darda radiyallahu anhu, nin y'ale fana ka kumakan ye sabali kibaruya la, an bɛ se ka sabali nafa n'a tɔnɔ bɔ cogo min. Karamɔgɔ wolonfilanan, o de ye Imran bun Hussein. Imran bun Hussein, a fana sahaba belebele. Kira ko sahaba min ma ko seli i jɔlen n'i sera, n'i ma se i sigilen ka seli, n'i ma se i dalen k'i ka seli. Ka d'a kan a y'a fɔ Ala kira ye ko bawasir, o ye bana dɔ ye, a bɛ sigili gɛlɛya mɔgɔ ma kosɛbɛ. Ala kira ko a ma sallallahu alaihi wasallam k'a ka seli nin cogo la. Wa dɔnna Imran bun Hussein, ale de kun kɛra mɔgɔ ye, Ala ye a ladiya ni fɛn dɔ ye. Mɛlɛkɛ minnu b'a ka baara sɛbɛ, o mɛlɛkɛ ninnu kɛtɔ ka baara daminɛ, olu tun bɛ foli bila a kan. O tuma kun b'olu ka foli jaabi, n'o ye Imran bun Hussein. O tuma na Imran bun Hussein, a fana ma to kɔfɛ a ka kumakan na, a fana y'a ka hakilina di mɔgɔw ma walasa sabali kana kɛ fɛn fitinin y'an bolo. A fana y'a ka kumakan di mɔgɔw ma walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ ni sabali ye cogo min. Imran bun Hussein, a y'i kanto a ka kuma dɔ la, a ko thalathun yudrik bihinna al-abdu raghaiba ad-dunya wal akhirah, ko fɛn saba bɛ yen, jɔn bɛ diɲɛ kanu ani kiyama kanu sɔrɔ ni a fɛn saba ye. Fɛn saba dɔ la kelen bɛ yen, ko jɔn bɛ a ka ɲininta sɔrɔ diɲɛ na ni a fɛn ye. O fɛn saba dɔ la kelen, jɔn b'a ka ɲininta sɔrɔ kiyama fɛnɛ ni o fɛn saba dɔ la kelen. Imran bun Hussein, ale ka kumakan don. A ka o fɛn saba ye fɛn jumɛn ye? A fɔlɔ, asaburu inda albala, ko maa ka sabali lajarabili waati. Ala ye bana las'i ma farikolo la, walima Ala ye kɔngɔ las'i ma, Ala ye siran las'i ma, Ala y'i bɛn sigiɲɔgɔn jugu ma, Ala y'i bɛn den kafalen ma, a t'i ka kuma mɛn, n'i kumara ni fu kumara a bɛɛ ye kelen. Ala y'i bɛn muso ma, muso min yadalen don, muso min ka bon a yɛrɛ bolo, o tɛ ko to a cɛ ta la kuma si. Walima Ala y'i bɛn cɛ ma, cɛ min b'a la k'a fɔ maa bɛ maloya n'a ye, a kɔni bɛ seli sa fuguri bɔla daba da la o dɔw don, n'o tɛ a jogo tiɲɛ bɛ ka tɛmɛ sɛkilimi wulu ta kan. Ɔ, o cɛ sugu, Ala y'i lajarabi ni a ye, ko tuma na i ka sabali, ninnu ye lajarabiliw de. Walima Ala y'i ka nafolo tiɲɛ i bolo, alhamdulillah, nin bɛɛ lajɛlen lajarabili ye ka bɔ Alahu taala yɔrɔ. O de asaburu indal bala, ko maa ka sabali lajarabili waati walima balawu waati. A filanan, waridɔ bil qada, Ala ye ko min natigɛ, k'i ka diɲɛ n'a ye dɛ. Ala sɔnna i ka fin, o tuma na o t'i ka dɛsɛ ye dɛ, diɲɛ o ma. Ala sɔnna i ka kɛ cɛ ye, diɲɛ o ma. Ala sɔnna i ka kɛ muso ye, diɲɛ n'o ye. Ala sɔnna i ka kɛ maliyɛn ye, Ala sɔnna i ka kɛ européen de, Ala sɔnna i ka kɛ américain ye. Nin ye Ala ka latigɛ, ninnu tɛ se ka yɛlɛma abada. Ala sɔnna de i ka kɛ farafin, hali ni farajɛya ka di ye, o finya, k'i ka sɔn ma ye k'o minɛ. O de ye ridɔ bil qada, ka diɲɛ ni Alahu taala ka latigɛ ye. A sabanan n'a laban, wa du'a inda raha, masaba Ala mana nɔgɔya k'i ye, k'i ka to ka duwawu caya dɛ. An bɛ ɲinɛ nin yɔrɔ de kɔ dɛ. Maa caman bɛ yen, ni gɛlɛya bɛ waati min na, duwawu de bɛ kɛ. Gɛlɛya b'ale yɛrɛ kan, a bɛ duwawu kɛ. A denw bɛ papiye ɲini na, a ye duwawu k'an ye. Denw bɛ kalan ɲini na, a ye duwawu k'an ye. N denw bɛ yen nɔ, u ma cɛ sɔrɔ fɔlɔ, a ye duwawu k'u ye cɛko la. N denw ma muso sɔrɔ fɔlɔ, a ye duwawu k'u ye, Ala k'an bɛn muso ɲuman ma. An yɛrɛ bɛ luwanse la, a ye duwawu kɛ n ka n ka so sɔrɔ. An bɛ n sen na, duwawu kɛ n ka bolifɛn sɔrɔ. Nin duwawu bɛ ɲini ka caya dɛ, nin bɛ ɲini. Nka yala nin fɛn o fɛn ɲinina n'a sɔrɔla, an bɛ duwawu kɛ k'Ala k'u sabati wa? O man ca dɛ. Est ce que an bɛ Ala yɛrɛ waleɲuman dɔn kuma fɔ k'a dɔn Ala de ye nin d'an ma, k'Ala fo, k'a barikada, k'a waleɲuman dɔn, walasa an mago bɛ se Ala ma tuguni cogo min, Ala bɛ tila ka dɔ wɛrɛ nɔgɔya an ye? Nin man ca dɛ. Wa duwa fi raha, ka nɔgɔya to i ye ka duwawu kɛ, k'o de y'a sabanan ye. An caman degelen don duwawu min na, o de y'a duwa fi shidda, ka gɛlɛya to i kan ka duwawu kɛ, Ala ka gɛlɛya wuli ka kɛ nɔgɔya ye. An caman ka duwawu y'o de ye. Mɛ ka nɔgɔya to i la ka duwawu kɛ, mɔgɔ caman ma se a la dɛ. O de kama an ka karamɔgɔ wolonfilanan nin kɛnɛ kan yan, a fana kumara kosɛbɛ, alhamdulilahi rabbil alamin. A ye mun fɔ? Nin fana bɛ somɔgɔ sama belebeleba bɔ. Fɛn saba min bɛ yen, ni mɔgɔ min y'i cɛsiri, i bɛ diɲɛ nafa sɔrɔ n'a ye, i bɛ kiyama fana nafa sɔrɔ ni a ye. Alihamudulila, o saba de fɔlen filɛ n'an bɔra k'a mɛn sisan. Ala k'an bɛn sawaba ma. Karamɔgɔ seeginna, o de ye Umu Darida. An bɔra mun na wɔɔrɔnan na, o ye Abu Darida. Abu Darida muso, n'o ye Umu Darida. Kuma nin yɛrɛ bɛɛ kana kɛ ko cɛw de kumana. Est ce que muso dɔ fana ma kuma wa? O de kama an ye Umu Darida fana ka kuma ta, walasa an balimamusow k'a dɔn, alhamdulila, kuma bɛ ɲɛsin cɛw ma cogo min, kuma bɛ ɲɛsin musow ma ten. An balimamusow k'a dɔn, alhamdulilahi rabbil alamin, cɛba bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka kuma ɲuman fɔ, musoba fana bɛ sɔrɔ yɔrɔ la ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔ ye. O tuma, Umu Darida, a y'i kanto a ka kuma dɔ la, a ko: inna radina bi qada'i alladhina ma qada Allahu lahum raddu bi. A ko maa minnu diɲɛna ni Alahu taala ka latigɛ ye, k'o de ye maaw ye, Ala ye fɛn min latigɛ u ma, u sɔnna k'u kun don o kɔrɔ. Maa minnu diɲɛna ni Ala ka latigɛ ye, olu de ye mɔgɔ ye, Ala ye fɛn o fɛn latigɛ u ma, k'u sɔnna k'u kun don o kɔrɔ. Lahum fil jannati manazilun yaghbituhum biha shuhada'u yawma alqiyama. Olu maa ninnu, ko pilasi dɔ b'u bolo arijinɛ kɔnɔna na. Maa min sara seedu suya la, o bɛ ɲɛbɔ sabalikɛlaw fɛ ni Alahu taala ka latigɛ ye, k'Ala bɛna pilasi min d'u ma arijinɛ kɔnɔ, seedu suw bɛna keleya u la. Yɔrɔ maa min mana sa kɛlɛkɛyɔrɔ la, o ye bonya dan ye sa dɛ. E ma k'i to kɛlɛ kɔnɔna la, i sara, i bɛ ka silamɛya defan, i su tɛ ko, i su tɛ masili wa, i bɛ don dingɛ kɔnɔ ten. Alhamdulillah, hali i tɛ kasanke, parce que e sara sa cogo min na, seereya damaw don, seereya damaw don. I sara ka jeli min to i la, n'o jeli de bɛna wuli kiyama kɛnɛ kan, walasa maa o maa bɛ yen n'o kun t'a kalama, olu bɛɛ lajɛlen ka seereya n'i yɛrɛ ka lahalaya ye. O tuma na, n'a fɔra ko maa minnu sɔnna ni Ala ka latigɛ ye, o tigilama kelen ninnu, Ala bɛna pilasi dɔ d'u ma arijinɛ kɔnɔ, ko seedu su k'olu bɛ a nata, o bɛ keleya o la. Maa min ye nin kuma fɔ, muso belebele de don, a fana ye sahaba muso ye n'a tɔgɔ ko Umu Darida. O kɔrɔ, an balimamuso, e min ɲɛ bɛ n na walima e min tulo bɛ n na, e k'a bila i kun na ko ja kuma kun tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko cɛw, kuma ɲɛsinnen tɛ cɛw dama ma, ja muso sen fana b'a la koyi. Kabini kuma daminɛ, musow tɔgɔ bɛ fɔ k'a fɔ tan, k'a fɔ tan, mɛ musoba dɔ ka sɔrɔ mun yɛrɛ fana bɛ ladilikan di i n'a fɔ cɛw ye ladilikan di cogo min. Alhamdulillah, Umu Darida, i tulo filɛ Umu Darida ka kuma na. Maa o maa sɔnna k'i kun Ala ka latigɛ kɔrɔ, ka sabali a kɔrɔ, alhamdulilahi rabbil alamin, k'o tigilamaw, ko seedu suw bɛ keleya o la ni a ka pilasi bonya ye kiyama arijinɛ kɔnɔna na. E min bannen don k'i kun don a kɔrɔ, i ye furu sa k'a sa k'a sa, i ye dabaliw kɛ k'a don k'a don, i ye hasidiya kɛ k'o fana kɛ k'o kɛ, fɛn o fɛn mana wuli, sabalibaliya de ye ta ye, k'i k'i janto i yɛrɛ la. Olu ye baara ye, baara min na cɛ ka jugu. Ala k'an bɛn sawaba ma. Karamɔgɔ kɔnɔntɔnnan, o de ye Alhasan Basori rahimahullah. Hasan Basori, a fana ma to kɔ, a kumana. An ye fɛn fɛn fɔ sisan, nin bɛɛ lajɛlen ye sahaba ye, mɛ Hasan Basori, ale ye tabi'i de. Hasan Basori tabi'ina de don. Hasan Basori, a fana kumana, a ma to kɔfɛ a ka kuma kɔnɔna na. A ye mun fɔ? A ko: asaburu kenzun min kunuzul khayr la yu'tiyahu Allah illa li abdin karimin indahu. Ko sabali, ko kenz, o ye kɛsu min falen don masiri la, walima kɛsu min falen don sanu na. Ko sabali ye kɛsu de ye, kɛsu min fan bɛ nafolo la, komi o de ka d'an ye. Min kunuzul khayr, ko hɛrɛ don. Nafolo ta, o ka d'an ye, mɛ hɛrɛ ta, an y'o de kuma mɛn sisan. Asaburu kenzun min kunuzil khayr, ko sabali ye hɛrɛ de ye ka bɔ mana, sabali ye kɛsuba ye ka bɔ kɛsu min falen don hɛrɛ la. La yu'tihi Allah illa li abdin karim, k'Ala t'a di maa si ma fo n'a kɛra jɔn belebele, indahu, ale Alahu taala yɔrɔ. O kɔrɔ, maa min sabalila sa, i ye fɛn caman sɔrɔ dɛ, i ye kuma caman mɛn dɛ. I sabalila ka sabali ka sabali, alhamdulillah, Ala ye kuma camanba fɔ, i bɛna bonya min sɔrɔ. Ala kira ye kuma camanba fɔ, sallallahu alaihi wasallam, i bɛna bonya min sɔrɔ o yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnya la kiyama kɛnɛ kan.